kada agence Ria Novosti TAS ani Interfax taama siraw ɲɛmɔgɔyaso bolo Evgenie Prigogine tɔgɔ bɛ passagerw cɛla minnu tun bɛ pankuru nin kɔnɔna na min ne a bɔra Moscou a kun dalen bɛ Saint-Pétersbourg kan Rusila kɔkan ko kotigiso min jan bɛ furuba ko gɛlɛn cunenw na jamana kan tun ye laseli kɛ Telegram bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ ko pankuru kɔnɔ passager bɛɛ nin tora kasara nin na u ye a jira kun k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ ye pankuru dɔ binna dugudennin dɔ kan Tiver mara la ka taa Moscou kɔgɔdujan fanfɛla la jaa minnu labilala Telegram ka ja kan so caman kan minnu bɛ u yɛrɛ kofɔ ne Wagner ka masurumayali ye avion tasumaman de jira ka bɔ sanfɛ a bɛ ka bin duguma jaa ninnu ma sɛbɛntiya fɔlɔ tile fila tɛmɛnen ninnu na Prigogine na yera jaa dɔw kan a bɛ ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'ale bɛ farafina a ka laseliw la a ye a fɔ ko a bɛ baara de la yaasa ka Rusi jamana ka bonya a n'a ka barika la cari farafina kana bilalen kan juin kalo tɛmɛnen ninnu na Evgenie Prigogine kɛra murutiliba sababuya kun ye ka ɲɛsin Rusila état major ani u ka lakana kɔkanko kotigi Sergei Shugoi ma.